Anga foli b'a lamɛnbagaw bɛɛ lajɛlen ye. Nin ye Mali kura jɛmukan kɛnɛ sigilen ye an ka kunnafoni kumabaw olu filɛ nin ye ninnu ye. Mali tungaladenw minnu bɛ lamɛnni jamana kan yan nɔ y'u ka kumaɲɔgɔnyaw kɛnɛ sigi Mali lasigidenso kɔnɔna la sibiri ani kari tɛmɛnen ninnu na an bɛna u laseliw kɛ aw ye jɛmukan kɔnɔna la. Gɛlɛya donna Mali ani Moritani jamana ni ɲɔgɔn cɛla la ka sababu kɛ dancɛ furancɛ lakanako taabolow ye. Moritani jamana bɛ ka Mali sɔrɔdasiw ani Wagner jalaki ko u bɛ ka u ka mɔgɔw gɛn ka don u ka jamana kan. Sibiri tɛmɛnen na Moritani lakana kɔkanko taamara ka taa Mali furancɛ fanga Colonel Assimi Goïta kumaɲɔgɔnya yaasa ɲɛ bɛ se ka sɔrɔ a koɲaw la. An bɛna a kunnafoniw di aw ma. Duniya kelenya tɔnba ka bolofara min janbɛ denmisɛnninw ka koɲaw la n'a bɛ wele nanzarakan na ko UNICEF ye welekan bila k'a jira k'a fɔ ko ni wulikajɔ ma kɛ teliya la ko denmisɛnnin fitinini 554 bɛna bila balo ani ladonniko dɛsɛw gɛlɛyaw la Mali jamana kɔnɔna la san 2024 na. Kabini avril kalo tɛmɛnen tile 16 la a ka ca ni sivili 110 ɲɔgɔnna jatew ye minnu minɛna dansagokɛlaw kɛ Mali camancɛ fanfɛla mara yɔrɔw la. Nagakɔrɔ marakɛla dɔ ka laseliw la AFP kunnafoni sɛbɛn mɔgɔw ye a mɔgɔ ninnu golekulen ninnu bɛɛ tun ye bisi 3 ɲɔgɔnna pasasew ye minnu tun jagoyara ka u lajigin kungo kɔnɔna na dansagokɛla ninnu fɛ Bayangara ani Bankasi ka da fasojamakulu dɔ ka laseliw kan minnu bɛ wulikajɔ laseliw la yaasa ka se ka u labilaliw laɲiniw sɔrɔ. Umar Ongoiba kulu ni tɔnden ka fɔ la AFP kunnafoni so mɔgɔw ye bi ntɛnɛn nin na. Ŋunuŋunu caman tun bɛ sen na a ka fɔ la k'a jira k'a fɔ ko fɛn min ye Mali sɔrɔdasiw ye k'olu tun bɛ wulikajɔ la yaasa ka u ka labilaliw sɔrɔ. Nin tɛmɛnen kɔfɛ ka da bisi passager ninnu ka wulikuli ninnu kan Bayangara ani Bankasi camancɛ la Mariam Traoré ye Nagakɔrɔ mara mɔgɔ dɔ ka seereyaw ta an ka u ka baro lamɛn. Mardi do tɛmɛnen u y'an ka mobili car 2 minɛ an n'a mɔgɔw ni y'a minɛ ko 4 de salon karu 3 minɛna ka tila ka mini karu fana minɛ a n'a occupant salon nasini fana car 3 minɛna a n'a occupant salon nasini car minnu minɛna car 3 o kɔni sɔrɔla mais mɔgɔw ma ye car minnu minɛna salon o fana karu jenina mɔgɔw ma sɔrɔ mais mini car minnu minɛna o mɔgɔw ni o car kɔni sɔrɔla mais sisan fana car 2 de minɛna sugu tɛmɛnen mardi a mɔgɔw ma ye car 1 bilala mais car 1 bɛ donc mais car 2 in bɛ mɔgɔw b'u bolo to n'i y'a bɛɛ jate minɛ minɛninw na n'i y'a fara ɲɔgɔn kan ne bɛ se k'a fɔ a ka taa ni mɔgɔ 150 ye mɔgɔ minnu minɛna sinon mɔgɔ bɛ se k'a fɔ ko a bɛ taa fo mɔgɔ 200 ni dɔɔnin na depuis olu minɛna mɔgɔw tɛ k'a ye u sara wa u bɛ balo la wa mɔgɔ t'a dɔn bon vraiment faamaw minnu sanfɛ a faama tɛ an sen ma se mɔgɔ min fɛ pour que an ka se ka solution sɔrɔ nin ko in na mais a minɛni fana a bɛɛ bɛ kɛ yɔrɔ kelen de la sɔnbi yanni parcɛ dugu 2 de don yanni Bayangara cɛ sira RN 15 kan a bɛɛ bɛ ka minɛ yen de donc an y'a laɲini sanfɛ fo ka jigin duguma pour que yɔrɔ in ka lakana walasa mobili minɛnw ka dabila mais an y'a ye waati o waati u bɛ segin ka mɔgɔw minɛ mobili tɛ ye mɔgɔw tɛ ye donc dugudenw cercle mɔgɔw bɛɛ de dimina donc u ye sira tigɛ jeudi vendredi fo ka se samedi 11h ma et comme karamɔgɔba dɔ bɛ an fɛ yan karamɔgɔ de ye intervention kɛ a y'a ɲini an fɛ ko faamaw kumana a fɛ donc k'an ka se ka sira tigɛ in an ka bɔ a ma sani tile dama dama cɛ u ka solution ɲini donc population fana sɔnna u ye sira in wuli samedi 11h donc u ko ko samedi 11h dimanche lundi mardi u b'a lajɛ ni autorités bi fɛrɛ tigɛ ni solution sɔrɔla o y'a fɔlen o y'a bannen mais ni solution ma sɔrɔ mercredi tuguni u bɛna sira tigɛ daminɛ désobéissance civile u fana y'o ta parce que service ni mairie ni fɛngɛw bɛɛ datugura. Malidenw tɔgɔla barosigiba min bɛ sen na n'a bɛ wele ko dialogue intermalien sɛgɛsɛgɛliw y'a yira an na k'a fɔ ko bankasikaw ko k'u tɛna ye o kɛnɛ ka Bayangara. Dialogue min kɛra niveau régional la min kɛra nin kalo in tile 20 ni 1 ani 22 min kɛra Bayangara région bɛɛ kan ka ɲɔgɔn sɔrɔ ye o rencontre la donc bankasikaw ko k'u sen tɛna y'a la parce que a rencontre kɛ kun ye dialogue de dialogue kun o y'a sɔrɔ aw mɔgɔ 2 de bɛ ɲɔgɔn na aw 2 de bɛ sigi kuma ka kɛ mais an y'a jateminɛ k'a fɔ kuma kɛlen yɔrɔ in na mɔgɔ minnu bɛ k'an minɛ an tɛ k'u ye dialogue kɛnɛ kan donc n'an dama de bɛ taa sigi ka dialogue kɛ ka papier sɛbɛn ka taa Bamako an hakili la nafa t'o la o de kama an sen ma ye Bayangara dialogue la bi an bɛ yɔrɔ min na kɔni sira fana bilalen don mais désobéissance
civile ani an ka participation dialogue la dialogue a kan ka ban bi a daminɛ kuna sini ka taa kunu fo bi an kɔni se ma y'a la bi an bɛ la alamina o de ye nin ye. Paru ani Sogovia jateminɛliw y'a yira an na k'a fɔ finitigiw ka dagayɔrɔw dɔw bɛ o yɔrɔ. Sogovia ni Paru finitigi foyi tɛ yen finitigiw bɛ Bankasi u bɛ Bandiagara mais Paru ni Sogovia yɛrɛ finitigi foyi tɛ yen n'i bɔra Bankasi fo Bandiagara dugu kɔnɔ finitigiw tɛ yen donc finitigi tɛ yen mɔgɔ min ko finitigiw bi finitigiw tɛ yen donc sira in n'i y'a jateminɛ mɔgɔ min fagara yan ani mobili min wolola ni min ye n'i y'a jateminɛ mobili bɛ taa mobili 50 ni kɔ la mobili min tiɲɛna o sira in kan mɔgɔ min fagara yɛrɛ mɔgɔ tɛ se ka hakɛ yɛrɛ fɔ bi na an bɛ yɔrɔ min na mɔgɔ hakɛ min fagara ka bɔ Sogovia ka taa Paru n'i y'a jateminɛ a bɛɛ janya tɛ tɛmɛ kilomɛtiri 2 ni demi a cayalen ba kilomɛtiri 3 ye mais ni ko in bɛɛ bɛ ka kɛ o furancɛ de la hali sisan solution dɛsɛlen don k'a sɔrɔ yɔrɔ in na donc o de ye mɔgɔ dabali ba. Ni tɛmɛnen kɔfɛ sisan ka bɔ avril kalo tile 20 na ka taa se a tile 21 ma Mali tungaladen minnu bɛ l'Amérique jamana kan yan nɔ ye u ka kumalasigi kumaɲɔgɔnya kɛnɛw sigi Mali lasigidenso kɔnɔna na Washington DC Modibo Danbele tun bɛ a kɛnɛ kan an k'a ka laselikanw lamɛn. Mali jamana ka lasigiden so ni a ɲɛmɔgɔya bɛ Sékou Berté bolo ale ye ɲɛfɔli kɛ mun de la malidenw yɛrɛ dama farala ɲɔgɔn kan ka na kuma hakilila duuru min ni jamana ɲɛmɔgɔw ye a ta. Bon malidenw wulila kana bi parce que an ka ɲɛmɔgɔw y'a yira ko an ka sigi an ka ɲɔgɔn kuma ɲɔgɔnya jamana tagabolo kan n'u y'o wele ko dialogue intermalien donc o de kosɔn an ye bɛɛ wele o kana an ka nin kuma in kɛ comme a bɛ ka kɛ Mali yɛrɛ kɔnɔ yɔrɔ bɛɛ la cogo min na ani ambassade bɛɛ la an ka faamaw ye jɔsen 5 ta kuma min na kɛ min kan fɔlɔ u y'o wele tubabukan na ko paix réconciliation nationale et cohésion sociale an ka lafiya an ka bɛn ka don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ o ye fɔlɔ ye an bɛ se ka lafiya cogo di an bɛ lafiya sɔrɔ cogo di an ka sigidaw la an ka jamana kɔnɔ filanan o y'o wele tubabukan na ko question politique et institutionnelle c'est-à-dire que jamana yɛrɛ soba damadɔni bɛ yen bureau ba damadɔni bɛ yen jamana kɔnɔ olu kan ka sigi donc ani politiko kumaw donc kuma bɛ se ka k'u kan cogo min na ka bɛn o kan sabanan o ye économie ani développement durable an ka nafolo ɲini siraw ani an ka taaɲɛ o ye sabanan kuma ye naaninan o ye aspect sécuritaire et défense du territoire c'est-à-dire que an ka sécurité dugukolo an bɛ se k'o défense assurer cogo min na o ye naaninan kuma ye duurunan o ye n'o y'a wele tubabukan na ko géopolitique et environnement international c'est-à-dire que an fana ye jamana ye an bɛ diɲɛ kuturuba dɔ de kɔnɔ an bɛna taabolo jumɛn ta pour que k'an ka ɲɛtaa kumaw kɛ o kuturuba in kɔnɔ gouvernement ye laɲini kɛ ko kumaw ka kɛ nin kɔnɔ. An balimamuso y'a yira k'a fɔ ko musow jɔyɔrɔ ka bon kosɛbɛ ni kuma ɲɔgɔnya bɛɛ senna nin wagati in na malidenw yɛrɛ dama ni ɲɔgɔn cɛ wagati min na cɛw kɔni ka fili bonyana yɔrɔ caman na a ka kuma la. Ne tɔgɔ Madame Touré Lalabaja Haidara an kɛlen bɛ k'an dalajɛ yan pour parler du dialogue national a bi ka kɛ vraiment ni bɛn ni keleya ni ladiriya ni hɔrɔnya ye ayiwa an kɔni bɛ cikan min lase u bɛ baara la ala ka dɔ fara a kan hali bi an bɛ dugawu k'u ye u k'u hakili to musow la u k'u hakili to denmisɛnninw na sisan ne ɲɛ b'an ka sali in kɔnɔ yan ne hakilila musow yɛrɛ ka ca ni cɛw ye donc musow bɛ ka tendance yɛrɛ o ma se kɛlɛ ni kuma caman ye o an b'an ka action de ta dɔrɔn k'a yira k'a fɔ an bɛ fɛ k'a kɛ an b'an place ta diyagoya la o ma se décret ni signature ni fɛn o kana musow to kɔfɛ dɛ musow de ye dugu jamana moteur ye a mana taa yɔrɔ yɔrɔ o bɛ musow don a la parce que n'i ye muso don a la o ye denmisɛnninw b'a la u faw b'a la u bɛɛ b'a la. Maliden minnu bɛ tunga fɛ olu ka tɔn ɲɛmɔgɔ ni o ye Abdraman Touré ale ko nin ye hakilila ɲuman de ye ka maliden bɛɛ da don jamana kunkankow la u k'u hakilila fɔ jamana gɛlɛyaw la ani a bɛ se ka furakɛ cogoya min na. Bon, ne b'a fɔ maliyɛnw minnu sera k'u sen ta ka b'u yɛrɛ kɔrɔ ka na bi parce que an b'a dɔn an bɛ kɔfɛ de an ma nɔgɔn mɔgɔw bɛ baara de bila ka sɔrɔ ka na parce que an ka jamana ka d'an ye an ka sigi ka fɔ pour que jamana bɛ se ka taa ɲɛ cogoya min na
dugu si tɛ taa ɲɛ ni sigi an fɔ tɛ dugu min na bon an kɔni b'a fɔ jamana ɲɛmɔgɔw ye vraiment u k'a lajɛ u ka kɛ sira jɛya parce que fɛn dɔw bɛ yen n'a ma taa o jini sira fɛ o tɛ maga la mais alors que jamana filɛ nin ye fan bɛɛ de ka an da o fɛn dɔ la k'a fɔ parce que olu bɛ ɲɛfɛ c'est vrai mais u tɛ fɛn bɛɛ dɔn mɔgɔw de bɛ se k'a dɔn surtout an minnu bɛ diaspora la yan nɔ an bɛ fɛ an da ka don jamana ko la an bɛ fɛ an da ka don a la et puis an ka se ka décision ka kɛ an ɲɛna an bɛ se ka caman fɔ jamana kɔnɔ ko la et puis an bɛ se ka jamana dɛmɛ k'an to kɔfɛ. Madame So Aminata Traoré ni ale bɛ Washington ka club des doyens la ale ko a bɛ weleweleda kɛ jamana ɲɛmɔgɔw ye hakilila minnu bɛ fɔ nin ye ko a ka taa baara ka kɛ a n'a ye. Ne tɔgɔ Madame So Aminata Traoré. Ne ye caman fɔ dɛ parce que moi je suis ne contentenba de don transition kɔnɔ parce que fɛn dɔw bɛ ka kɛ an m'a ye il y a 30 ans il y a 60 ans kabiri an ka indépendance denmisɛnninw ka baara ko ani kuranko ye tiɲɛ ye mais sécurité an y'o fana fɔ u ye dɔ k'o la. L'institution de Washington, mesdames et messieurs les membres du comité d'organisation du dialogue intermalien de Washington, chers compatriotes, Modibo Dambele, Washington DC, VOA Bambara Tola. Les autres autorités du Mali. Ka tɛmɛne kunnafoni ye halisa Moritani lakana ministri Anina Ould Sidi ale ye taama kɛ Mali la sibiri tɛmɛnen ninnu na yaasa ka taa kumaɲɔgɔnya kɛ ni Mali furancɛ fanga ɲɛmɔgɔ Asimi Goita ye Mali ani Moritani masayaso olu ka laseli la ye kabini dɔgɔkun fila tɛmɛnen ninnu na a yirala k'a fɔ ko Moritani ye jalakili bila Mali sɔrɔdasiw ani Wagnerw kan u dɛmɛbagaw ayiwa k'u bɛ jamanaden dɔw gɛn u ka jamana dancɛw la ko ka don u ka jamanaw kɔnɔna na ayiwa a sen fɛ Bamakɔ tun ye cidenw bila ka taa Moritani jamana kan Nouakchott yaasa ka taa kumaɲɔgɔnya kɛ ka bɛnkan sɔrɔ a taabolo kan ayiwa jisuma bɛ se ka bɔn a ku kan cogoya min na jumadon na Moritani jamana ye wele bila Mali ka lasigiden min n'a bɛ Moritani jamana kan Nouakchott k'a ka nisɔngoya jira Moritani kɔkanko kotigiso ka fɔ la halisa ka tɛmɛ n'an ka kunnafoniw ye Mali la dunya keleya tɔnba bolofara min n'a janbe denmisɛnninw ka koɲɛw la n'a bɛ wele nazarakan na ko UNICEF ale y'a jira k'a fɔ ko mɔgɔ miliyɔn 7 ɲɔgɔnna ne denmisɛnnin cini 154 ɲɔgɔnna bɛ u cɛla de mago bɛ balo ani ladɔnniko ɲuman dɛmɛw na ayiwa ɲinan san kɔnɔna na ni laseli ninnu kɛra juma tɛmɛnen ninnu na u ka jateminɛ gafe dɔ fɛ min kɔnɔ UNICEF ye a sɛbɛntiya k'a jira k'a fɔ ko denmisɛnnin cini minnu ninnu bɛ sɔn kan ka bila kalan furakɛliko ani ladɔnniko ɲumanw ani ko caman wɛrɛw olu sɔrɔlu baliyaw olu dɛsɛw kɔnɔna na UNICEF y'a jira k'a fɔ ko yaasa ka taabolo nin k'a kunbɛn mago bɛ kɛ dolari nafolo 133 tɔrɔmɔɲɔ 5 ɲɔgɔnna de la miliyɔn 133 tɔrɔmɔɲɔ 5 ɲɔgɔnna de la yaasa ka musow ani denmisɛnnin cini ninnu olu bɔ nɔgɔ la Mali jamana kɔnɔna la san 2024 ninnu kɔnɔna la halisa an bɛ an ka kunnafoniw kɔnɔ ka tɛmɛ ni kunnafoniw ye jumadon na dunya keleya tɔnba ka cakɛda min bɛ kiribikiribimafɛnw ani kojugubaw kɛlɛ dunya ɲɛfɛ n'a tɔgɔ nazarakan na ko ONUDC ale ye welekan bila u ka san 2024 jateminɛ gafe kɔnɔna na ayiwa ko ka taabolo teliman bila sen kan yaasa ka dɔrɔgu ani trafikanw olu ka baaraw dɔrɔgu kiribikirimafɛnw kan olu bɛ se ka datugu cogoya min na ka sira datugu ɲɛ cogoya min na Sahel maraw kɔnɔna na Mohamed Touré bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan. Sahel jamanaw ni diɲɛ jamanaw kan ka fɛɛrɛ kɔrɔtɔlenw jɛ ka fɔlenw ni bɛɛ lajɛ fanga tigɛ walasa ka dɔrɔgu feerew jɛkuluw tiɲɛ minnu sigilen don koɲuman jamanaw kɔnɔ ani sigidalaw ma ladirilen ɲɛmɔgɔw fɛ. Leonardo Santos Simao n'o ye dunuya keleya tɔn ka lasigiden kɛrɛnkɛrɛn ye min bɛ farafinna tilebiyanfan ni Sahel o lasomini min kɔfɔlen bɛ ni kunnafoni nin kɔnɔ. Mali, Burkina Faso ani Niger jamanaw na kɛrɛnkɛrɛnya la marifatigi jihadikɛlaw bɛ jamana yɔrɔbaw dɔ mara
yɔrɔ minnu na sariya fanga barikantan bɛ dɔrɔgu sɔrɔ yiriwali nɔgɔya o min bɛ se ka a nɔfɛ wariko nafolo di walasa ka mara walima ka bɛnbaliya fanga bonya duniya keleyatɔn cɛkɛda ONUDC b'i sinsin o kan o jamana ninnu dancɛ ye tɛmɛyɔrɔ ye olu ye bolon kɔnɔ tɛmɛsira ye dɔrɔgu fɛ minnu bɛ bɔ kurunbɔ kariyɔrɔw la Golfe de Guinée kɔgɔjida la ka taa Méditerranée ani farajɛ jamana Europe Sahara cɛ siraw fɛ yuruguyurugulamɔgɔw tun bɛ baara kɛ n'u ka sɔrɔw ye walasa ka don jamanaw kɔnɔna na fugufugu sababu fɛ drogue feereli bɛ nɔgɔya mɔgɔ caman fɛ i n'a fɔ politiki tɔnba mɔgɔw dɔ sigida ɲɛmɔgɔ ani marifatigi ɲɛmɔgɔ wa a b'a to o marifatigiw k'u sen don kɛlɛ nin na kɛrɛnkɛrɛnyana marifasanni fɛ ka kɛɲɛ ni ka ɲɛsi ni kunnafonini sɛbɛnbagaw ma cannabis o mugu tora drogue fasɔn ye min bɛ minɛ ka caya Sahel jamanaw kɔnɔ o kɔfɛ fasɔn wɛrɛ cocaïne o ni opioides kirimisi juguya kulu minnu bɛ marifatigiw la danfaratigiw jihadikɛlaw walima fanga minnu bɛ sen na olu jɛɲɔgɔn sen bɛ o jago nin na cogo caman na ka kɛɲɛ ni duniya keleyatɔn ka fɔta ye. Nigeria sɔrɔdasiw ka ɲɛmɔgɔyaso ale ye laseli kɛ alamisa tɛmɛnen ninnu na k'a fɔ k'u ye Chibok sungurunden 276 welekulen ninnu Boko Haram fɛ kabini ɲa san 10 ye yɔrɔw ye. Mariam Traoré bɛ ɲɛfɔli kɛ an ye a kan. Lydia a n'a den saba sera ka lakana Nushi sigida la Borno mara kɔnɔ. Nin kɛra finitigiw ka laseli ye alamisa don. Finitigiw y'a yira ko ni musomisɛnnin kɔnɔma tun don kalo 5 ko dɔ faralen don jɛkulu maramafɛntigiw ka welekuli kan Chibok min kumakanw bɛɛ lajɛlen yɛlɛnnen don ka taa fo diɲɛ fan wɛrɛw fɛ kabiri san 2014 waati. A kɛra sababu ye ka diɲɛ jɛkulubaw caman kɛ ka wulikajɔ sabati walasa ka se ka yɛrɛ kofɔ baaraw sigi sen kan. U ye min tɔgɔ da Anglɛkan na ko Bring Back Our Girls. A ye an ka denmusoman lasigi ama a ka ca ni musomanin 100 ye ni mɔgɔ minɛlen ninnu cɛla minnu bɛɛ lajɛlen tununnen don fo ka se bi ma. San caman tɛmɛlen kɔfɛ jamana finitigiw ka wulikajɔ sera ka nɔbɔ bawo u tɛgɛ sera ka da denmusomaninw kan minnu tun minɛlen don sanfɛ kalanso la ka se k'u olu dɔw labila. Ni sungurunin kofalen ninnu caman jagoyara jɛkulu maramafɛntigiw fɛ k'u furu jagoya furu la u minɛlen kɔfɛ. Jɛkulu maramafɛntigi minnu bɛ wele ko Boko Haram fanga kɔni dɔgɔyalenba don an bɛ don min komi bi ka sabu kɛ finitigiw ka wulikajɔ larawulili ye min kɛra sababu ye k'u tigɛ kɛ marabolo caman na yɔrɔ minnu bɛɛ lajɛlen tun minɛlen don jihadijɛkulumaw bolo. Kɛlɛ kɔni gannen don ni yɔrɔ kofɔlen in na kosɛbɛ jihadikulu fan fila ni ɲɔgɔn cɛ n'o ye Boko Haram an'u fadenkɛkulu État islamique ye minnu bɛ farafinna tilebiyan fanfɛla la n'u bɛ wele ko ISWAP. Olu minnu kɛlen don ka dɔ fara u ka dankarili wale kan Nigeria jamana kɛɲɛkaɲan fan fɛ. Boko Haram jihadijɛkulumaw olu ka dankarili kɔni bɛɛ la wara ka taa yɔrɔ minnu mabɔlen don duguba kɔnɔnaw la ni a kun dɔ ye ka bin bolimafɛntigiw kan minnu bi bɔ a dugumisɛnninw caman kɔnɔna la yɔrɔ minnu lakanalen don jamana finitigiw fɛ. A ka ca ni camancɛ ani sanfɛ kalanden mɔgɔ 1680 ye minnu bɛɛ lajɛlen minɛna Nigeria kalansow la jɛkulu maramafɛntigiw fɛ kabiri san 2014 ka se san 2022 ma. I n'a fɔ baɲumankɛtɔn Save the Children y'a lase cogo min na. Marsi kalo waati denmisɛnnin fitinin mɔgɔ 130 bɛ yen minnu bɛɛ lajɛlen fɛnɛ wele kura kalanso dɔ kɔnɔ cɛ marifatigi dɔw fɛ Kaduna jamana kɛɲɛkaɲanfan ka taa tilebiyan fanfɛla la ko ni dangarili ani welekuli baara tɛ ka kɔtigɛ ko min fanga bonyana ni san damadɔ laban ninnu na Nigeria jamana kan. Nigeria jamana finitigiw kɔni y'a lase k'a fɔ ko ekɔliden minnu bɛ yen u sera ka minnu tila ka bɔ jɛkulu maramafɛntigiw bolo kunɲɔgɔn damadɔ u minɛlen kɔfɛ Samfara o sigida la. Halisa aw bɛ Mali kura kɛnɛ de kan an bɛ laɲini k'aw fɛ an b'an tulo kɛrɛmu bɔ aw kana taa an bɛ segin ka na sisan. Washington Forum, le rendez-vous hebdomadaire de VOA Afrique à ne pas manquer. Chaque semaine, nous sommes ensemble pour 30 minutes pour décortiquer les grands sujets qui font l'actualité. Avec nos analystes et nos reporters, nous allons au fond des choses. Politique, économie, société, culture. Nous posons le débat et nos analystes sont là pour apporter l'éclairage. Washington Forum, c'est aussi vous, le public. Vous pouvez participer en réagissant au thème de la semaine sur nos réseaux sociaux. La rédaction de VOA Afrique vous donne rendez-vous sur ses chaînes partenaires, son site voaafrique.com et sur ses plateformes numériques pour prendre part à ce forum réalisé dans nos studios à Washington. À très bientôt dans Washington Forum.
ni y'an seginnen ka na an ka studio kɔnɔna la halisa an bɛ taa Nigerikaw fɛ yen nɔ Malikura jɛmukan kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko kunungu mɔgɔ bayirika caman de bɔra Agadez Niger kɔkɔduguyan fanfɛla sigidaw la ka bɔ jamakulu faso jamakulu dɔ 24 ɲɔgɔnna ka welekanw ma ayiwa minnu bɛ sɔrɔdasiw fanga kan k'a kɔkɔrɔma don ayiwa a welekan na u ye laɲini kɛ ko l'Amérique sɔrɔdasiw ka u ka minɛnw cɛ ka bɔ u ka jamana kɔnɔna la a yirala k'a fɔ ko wulikajɔkɛla ninnu ni Mali drapeau ani Niger ni Burkina ani Risiw olu ka drapeau de tun b'u bolo a dɔw pancarte dɔw tun b'u bolo sɛbɛnninw kan i tun bɛ se k'a ye ayiwa yan ye Agadez de ye yan tɛ Washington ye l'Amérique sɔrɔdasiw ayiwa a y'aw ka minɛnw cɛ a ka bɔ an ka jamanaw kɔnɔ Isufi Emod n'ale ye bakulu M62 o tɔnden ale ka laseliw la AFP kunnafoni sɛbɛn mɔgɔw ye sisan an ka farafina sigidaw la ayiwa bɛɛ b'a dɔn k'a fɔ ko kansinaya ale ka gɛlɛn kosɛbɛ sanko la muso furulen minnu bɛ taa bila du belebelebaw kɔnɔna na a bɛ kɛ gɛlɛyabaw de ye a dɔw kan Sanu Jɛnɛba ale ye Malikura ka laselikɛla ye ka bɔ Bugu Julaso a ka sɛgɛsɛgɛliw bɔra a kan ayiwa an k'a ka kumakanw lamɛn Farafina manden bolo kan luba sigi ye landa ye o landa sigi kɔnɔ gwɛlɛya na sugu bɛɛ bɛ yen sinaya ye kelen ye kan sinaya ye dɔ ye a kun belebeleba o ye cɛ balimamuso ni furumuso ka kɛlɛ ye Ren Traoré b'a da lamagaw kan dɔɔni i bɛ furu i den bɛ furu ka taa furu la ka taa sɔrɔ a cɛ kɔrɔmuso bɛ yen a cɛ dɔgɔninw bɛ yen o tɛ fɛ k'a ye n'o ɲɛ ye parce que mun kama a nana furu la o balimacɛ b'a minɛ ka ɲɛ olu m'o ɲɔgɔn sɔrɔ nin bɛɛ bɛ kɛ comme jalousia o tɛ fɛ k'a ye n'a ɲɛ ye o bɛ ɲɛ don a ra a ko bɛ an ka sigidaw bɛɛ ra musow kɔni mana ɲɔgɔn jɛn yɔrɔ o yɔrɔ Adisa Traoré b'a kun dɔw fɔ an ye ni mɔgɔ ni problème bɛ yen ni furula ka taa ni cɛ nana ni dumunifɛn ni fɛnw ye n'i ma sɔn olu bɛna ni balaw caman ye et puis ni fani ɲuman don n'i bɔra olu bɛna ni balaw caman ye n'a ye cɛ dari wari la n'a m'a di a bɛ baga ma kelen lo olu bɛna ni balaw caman ye min b'a ko tɔninw juguya o y'a ye ni muɲu ni sabari ma sɔrɔ yɔrɔ min na an ka Sali Ouedraogo lajɛ ayi foyi ni taara ni min k'a b'i fɛ i b'a k'a fɛ kɛ ni min k'a t'i fɛ i t'a to yen a fanga lɔ ni mɔgɔni ni furumuso ka kɛlɛ a jo n'a jalaki tilani lo Marietu Kasamba ka musokɔrɔba hakili la ni e muso den taara furu yɔrɔ la i taara ni mɔgɔmuso sɔrɔ cogo min na a n'a kɔrɔ bɛ cogo min na i b'o minɛ ten i b'o bɛɛ minɛ k'o kɛ kelen ye mais n'ele y'a wolomani kɛ nin kuma bɛ caya ni mɔgɔmuso bɛna na ɲɛfɔli k'a bamuso ye ko ele y'a don ten ele y'a don ten an baw denbaw fara an bɛna tugu an denw de kɔ dɔw y'o faamu o sigidaw ra Sita Sanu n'a fɔ an ye ko ale n'a cɛ balimamuso bɛ don da kelen fɛ ka bɔ da kelen fɛ ne nana ye ni sɔn'o ta ma sitanɛ bɛ dɔgɔya quoi bon u bɛ taa bilasira nansɔn yɔrɔ yɛrɛ dɔw yɛrɛ don dɔ yɛrɛ ni wulila dɔ b'a fɔ n ka nansɔngɔ di ale bɛna bi taa tobi an bɛ taa ko kɛ yɔrɔ la ɲɔgɔn fɛ ni kɔɲɔw bɛ yen ou bien denkudiw ɲɔgɔn an bɛ ɲɔgɔn kɔnɔ ka taa ne kɔni fɛ a tɛ tɛmɛ o kan quoi o ye ka furu dilan ka ye wa caman yɛrɛ maa dɔ n'o balimacɛ bɛ dekone la u bɛ don ka kuma a fɛ walisa ɲasuma ka na fo cɛw lo k'o niyɔrɔ bin bɔn David Sanfo ka kɔrɔsi taara fo cɛw fana ka tiɲɛ fɔ tuma dɔ bɛ dɔgɔmusow ɲɛna ou bien kɔrɔmusow ɲɛna parce que i tɛ se ka mɔgɔ denmuso ta musokɔrɔba ta den ta ka na bila i fɛ donc i ta kɔrɔmuso ye dɔgɔmuso bɛ wuli ka to ka sinaya ou bien ka to ka keleya modèle dɔ kɛ n'a ye n'i y'o ko modèle ye nin tuma dɔ bɛ yen olu fana bɛ i cɛya yɔrɔ lɔ a bɛ faamuya bi ko an ka gaso kunko fɔlɔ-fɔlɔ ye nin bɛnbaliya nin de ni kɔɲɔmusow tɛ i bɛ taa sɔrɔ cɛ balimamusow lo a ɲini no sisan wolobagaw lo fɛ u k'o ka cɛsiri jalan jɛnya kosɛbɛ ka taa koro sira fan fɛ walisa an ka gaso ka se ka lasabati ni tun diya Sanu kumakan ye Bobo Julaso VOA Banbara tɔgɔ ra
Abidjan kaw fe no masa marché des arts du spectacle d'Abidjan ale kuncɛra aywa an ka laselikɛla Mahamadou Kaba a tun bɛ a kɛnɛ kan a ye Abu Kamate ka seereyaw ta ale ye masa directeur ye an k'u ka masala lamɛn. Filɛlikɛla 150 de yera kɛnɛ ninnu kan dɔgɔkun kelen in kɔnɔ. Farafina seko, donko ani farikolo ɲɛnajɛ suguba in kɛra sababu ye ka artisiw caman lakodɔn jama fɛ. Aminata Touré ye lajinɛka théâtre bɔla ye ale ka ɲɛnajɛ bolila abla beaucoup de kan n'o tun ye masamuso farimanba ye min y'a den di saya ma k'a kɛ saraka ye walasa ka a ka dugudenw bɛɛ kisi Ghana ni Côte d'Ivoire ni ɲɔgɔn cɛ o kɛra san 1970 wagati. Viens mon fils, viens. Les charognards n'auront pas ta dépouille. Muso ka se a den kelen sacrifier la pour k'a la jamana la sauver. Et bi iba obla an la contexte kono. Mo siamba ye, je suis sûr que pays Afrique siamba ye an na histoire le bonignon na. Donc k'a fo jamana nye, k'a fo an le habitant nye, koni an le dumalu nye. Al dise exemple tala abra pokuma. Abu Kamate ale ye masa labɛnnibagaw fɔlɔ ye directeur général a ko laɲiniw bɛɛ sabatira. Objectif tunana nɔgɔya dɔ la o la a tun b'a fɛ ko jama bɛ bɔ a tun b'a fɛ ko artiste bɛ na u bɔla Côte d'Ivoire yan u bɔla Farafina u bɔla Amérique u bɔla Europe u bɔla Asie donc mɔgɔw bɔra yɔrɔ bɛɛ kan donc o yɔrɔ la vraiment sawara diyala an ye jama bɔla artiste bɔla u fana ye business caman kɛ voilà an ye artiste sera ka u y'a spectacle feere mɔgɔw ma donc inshallah ni masa ni bɔla u bɛna spectacle caman kɛ jamana caman na u tɛna to an ye jamana kelen voilà o fana objectif de b'o yɔrɔ la. Sifinw ka baarako seko ani donko bolofara la masa in bolila o de kan Abu Kamate ko u ma sugandi gansan. An ye thème choisi parce que denmisɛnw ta duniyalatigɛ bɛ an bɛ taa hamina k'olu ye donc an b'a fɛ ka min kɛ masa nin na denmisɛnw bɛ se ka baara sɔrɔ ɲani ma culture la an bɛ o sira de ɲinina donc an bɛ table ronde kɛla olu ka discussion kɛ pour que n'an ka solution ninnu sɔrɔ an bɛ se k'o fɔ an ya mɔgɔbaw ɲɛ o bɛ se ka denmisɛnw dɛmɛ ɲani ma o bɛ baara sɔrɔ culture ta yɔrɔ la donc olu kosɔn an ka thème de choisi nin na fana k'a ye denmisɛnw ka caya o kɔrɔ ye fana ko miiriya bɛ u ka duniyalatigɛ bonya quoi donc n'an bɛ se k'o dɛmɛ o ma c'est que an ka kuma kɛ. Filɛlibagaw ka fɔ la ni masa in kɛra dɛmɛba ye sifinnakaw caman ma. dɔgɔkun kelen wulikajɔw kɔfɛ ani ɲɛnajɛw Abidjan fantan ani 4 bɛɛ lajɛlen na masa tako 13 kun cɛra wula in na labɛnnibagaw ka fɔla maa 20 ani kɔ de tun bɛ kɛnɛ sanfɛ yan. Mahamudu Kaba Jagite, VOA Bambara tɔgɔ la. farikolo ɲɛnajɛ kɛnɛ chèque tɛ u bolo. Sanfɛ Cilu Basketball Africa League tako 4 daminɛna a conférence Caire n'o bɛ ka kɛ Egypte daminɛna kura ye avril kalo tile 19 a don fɔlɔ Al Ali Sport Club ka bɔ Libi jamana kan ani Bangui Sport ka bɔ Centrafrique jamana kan ɲɔgɔn sɔrɔ sebaya kɛra Al Ali Libi ta ye kuru 93 ani kuru 71 o nɔngɔnin kɔfɛ ɲɔgɔndan filananw kɛra Al Ali Sport Club ka bɔ Egypte mara la olu ni Uganda City Oilers ye ɲɔgɔn sɔrɔ sebaya kɛra Al Ali Sportif Club ye ka bɔ Egypte jamana kɔnɔ kuru 99 City Oilers ta kɛra kuru 76 ye o dugusɛjɛ sibiridon Bangui Sport Club ka bɔ Centrafrique jamana kan olu ni Uganda cɛdenw ye ɲɔgɔn sɔrɔ City Oilers Bangui Sport ye sebaya sɔrɔ olu kan kuru 101 City Oilers Uganda kuru 88 o kɔfɛ seba jɛkulu 2 Al Ali Sporting Club ka bɔ Egypte ani Al Ali Sportif Club ka bɔ Libi jamana kan olu ye ɲɔgɔn sɔrɔ sibiridon avril kalo tile 20 ni Al Ali Egypte ye sebaya sɔrɔ ni kuru 88 ye Al Ali Sporting Club ka bɔ Libi kan kuru 86 bi ɲɔgɔndan kɔnɔna avril kalo tile 22 City Oilers ni Al Ali Sporting Club ka bɔ Libi jamana kan de bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ o kɔfɛ fana Bangui Sport Club ka bɔ Centrafrique jamana kan olu ni Al Ali Sporting Club ka bɔ Egypte jamana kan bɛna ɲɔgɔn sɔrɔ bi an b'a ladɔnniya k'a fɔ ko ni ɲɔgɔndan ninnu kɔnɔna na mɔgɔ 2 de bɛ se ka bɔ nin conférence in kɔnɔna na walasa ka taa kumabɔli kɛ
Uranda jamana kan Basketball Africa League tako nana ɲɔgɔndan playoff kɔnɔna na Kigali Uranda a yirala fana k'a fɔ ko jateminɛw bɛna kɛ k'a lajɛ ni équipe sabanan bɛ se ka sen don a la ka taa fara mɔgɔ cɛbaw kan minnu bɛna taa Uranda Kigali mara la playoff wagati kɔnɔna na an b'aw lakodɔnniya k'a fɔ ko conference Kalahari tɛmɛna n'o o siɲɛ fɔlɔ kɛra Sud-Afrique ɲina Afrique du Sud ka sɔrɔ ka coupe Conference du Nil faraw kan Conference du Nil mun bɛ ka kɛ Egypte o mana ni bɛ dansigi kɛ an ka bi kunnafoniw na an ka foli bɛ aw bɛɛ